kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe fulamuso kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na ntɛnɛn utukalo tile 6 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Gwara daba fanga ɲinitɔnw faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛminɛ Sumayila Sise kunungo a y'a dangɛnɛmaya k'a fɔ ale bɛ bolobɔ cour constitutionnel nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko kalata minɛnw k'olu kɔni lafara sariya sɔsɔ sira fɛ. Ibrahim Boubacar Keita ale kanubaw fɛ n'ale kɛra maa fɔlɔ ye jamana ɲɛmaya sigi tako fɔlɔ la an ka jamana kɔnɔna na. Minisiri ɲɛma Sumayilu Bube Mayiga sibridonya tɛmɛlen a tamara ka se minisiriso kɔnɔna na n'o ɲɛsin bɛ lakana ma an ka jamana kɔnɔna na ani jamanadenw tangalen ministère de la sécurité et de la protection civile yeninɔ ani maa ɲɛyɛlɛkɛ olu ye ɲɔgɔn ye minnu hakili cɛrin bɛ n'angolo ma expertw ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan mun ye kalata siratigɛw ye olu lakandaw olu bɛ se ka sabati cogo min na. Dɔnkibaru ɲininaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu minnu bɛ n'o ye kɛnyɛrɛ ye dɔnkibaru ɲininaw ye sɛbɛnnikɛlaw n'u ma association des éditeurs de la presse privée bakuruba fɔla ASEP olu ka bureau kura n'a ɲɛminɛ bɛ Basidiki Ture bolo u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma sibridonya tɛmɛlen a kɛra u dagayɔrɔ la. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara a lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisadani na Gwara daba fanga ɲinitɔnw faralen ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛminɛ Sumayila Sise kunungo a y'a jira k'a fɔ ale bɛ bolobɔn kɛ ka ɲɛsin cour constitutionnel ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ kalata minɛnw ye k'olu kɔni fara tɛ tewu sariya sɔsɔ o siratigɛ fɛ. Ibrahim Boubacar Keita ale kanubaw fɛ mun n'a kɛra maa fɔlɔ ye kalata kunfɔlɔ la jamana ɲɛmaya sigi kalata an ka jamana kɔnɔna na mun kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛlen maa min dara ale kan o y'ale Sumayila Sise in de ye. Sumayila Sise a ko kalata minɛnw olu kɔni fara sariya sɔsɔ sira fɛ kalata yɛrɛ sariyaw k'olu sɔsɔra ko wa ko i ka dɔn k'a fɔ taacogo jugu k'olu kɛra minnu ni sariyaw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'o bɛ kalata sariyaw a bɛ olu ko fɔ. A ko o kalata minɛnw fali sariya sɔsɔ sira fɛ k'o de kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keita k'a ye san sɔrɔ jamana kɔrɔnyanfan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a n'a camancɛ bolo. Wa jalakiw olu ladonna cour constitutionnel ale ɲɛkɔrɔ jalaki kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'o la o de ye k'a fɔ ko cour constitutionnel a ma basigilenw o 6 baɲango n'o ye a jugew ye k'olu kɔni k'olu bolo ka bɔ ca la ko a sababu kɛ k'olu ni fanga ka surun kosɛbɛ. Sumayila Sise cɛbɔ 17 olu farala ale kan u bɛ ka nin baara in de kɛ n'o ye jalaki in ye ani laɲini k'o da cour constitutionnel o ɲɛkɔrɔ. Tako filanan ale kɔni bilan bɛ ka utukalo tile 12 kɔnɔ ni jaabi labanw n'olu bɔra cour constitutionnel fɛ. Minisiri ɲɛma Sumayilu Bube Mayiga a taara sibridonya tɛmɛlen minisiriso la mun ɲɛsin bɛ lakana ani jamanadenw lakandali ma ni o ye ministère de la sécurité et de la protection civile ani maa ɲɛyɛlɛkɛw ye ɲɔgɔn ye maa hakili cɛrinen n'ankolo ma expertw u jɛra ka kuma fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan yaasa kalata lakanda minnu kɛra juillet kalo tile 29 olu bɛ se ka lakuraya k'u kologiriya ka bɛn utukalo tile 12 ma n'o ye tako filanan ye an ka jamana kɔnɔna na n'ale bɛna kɛ sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita n'ale kɛra fɔlɔ ye k'ale ni Sumayila Sise n'ale kɛra filanan ye ni jaabiw sɛbɛntiyara k'olu de bila ɲɔgɔn na tako filanan na wa a y'i sinsin mun kan minisiri ɲɛma ko don Sumayilu Bube Mayiga o de ye k'a fɔ gouverneurs préfets ani sous-préfets mouvement signataires ani non signataires k'u bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don a kow la cogo min na yaasa basigi ale bɛ se ka na an ka kalata a tako filanan na cogo min na. Dɔnkibaru ɲininaw kɛnyɛrɛ ye a sɛbɛnnikɛlaw olu ka kulu min bɛ n'an ko ma association des éditeurs de la presse privée bakuruba fɔla ASEP n'a ɲɛminɛ bɛ Basidiki Ture bolo a bureau kura u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma sibridonya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la. Laɲini tun ye mun ye o de tun ye ka ɲɛfɔli kɛ dɔnkibaru ɲininaw ye k'a fɔ laɲini minnu n'o bɛ bureau kura in bolo o de ye journaliste olu ka hakɛ o makarani ye. Basidiki Ture n'ale ye a ɲɛminɛ ye a ko a ye tile 20 min kɛ ɲɛminɛya la nin tɔn in kunna a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ
wa a b'a da maaw tulo kan k'a fɔ a n'a ka cɛdenw ni tile 20 in kɔnɔ u sugandilen kɔ k'u bila u ɲɛmaya mina ani nɔminɛw kɔnɔ u ko u bɛ baara la yaasa fɛn min ye dɔnnibaro ɲininaw ye u ka hakɛw a bɛ se ka makaran cogo min na. Basidiki Ture ale ye fasiri sɛbɛn ɲɛmaa ye n'o ye Legido ye. A ko ale ka nin waati furancɛ min kalifala ale la ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna na ale b'a bila mina min kɔnɔ o ye dɔnnibaro ɲininaw ka hakɛ o makaranni ye. Basidiki Ture a y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn n'o ye dɔnnibaro ɲinina n'olu bɛ kɛ n yɛrɛ ye o minan kɔnɔna na a ko Mali kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛta ani jamana ka jɛmu fanga o basigili la. O kosɔn sa ale ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛdenw dɔwɛrɛ tɛ dɛ u bɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ kanda ani basigi ani hakɛ o makaranni o bɛ se ka waliya cogo min na kɛ n yɛrɛ ye dɔnnibaro ɲininaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnnikɛlaw. Farafinna bona kun kan gouvernement ani banbaganciw Sudan du Sud o kɔnɔna na u ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ Khartoum. A bolonɔbila sɛbɛn nin ye badabada bolonɔbila sɛbɛn de ye Zeyina u ka fɔ la ka fanga ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ fanga kɔnɔna na. Salva Kiir ale ye weleli kɛ n'ale de tun ye Gwara Daba ye k'a fɔ k'u ka bɛn kelen na ten sa ko dɔ kɛra ko jamana kɔni digi kɛra la bɛnbaliya kelen in na kabini san 2013. Salva Kiir n'ale tun ye banbaganci ye ani jamana ɲɛmaa Riek Machar u ka nin bolonɔbila sɛbɛn bɛna a to u ka fanga tila u ni ɲɔgɔn cɛ jamana ka se ka basigi Sudan du Sud ale ko don. Cap ale maire n'o ye Afrique du Sud o duguba filanan ye Patricia de Lille a y'a jira kunungo k'a fɔ ko ale bɛ walan sɛmɛ a b'a ka baara jɔ k'a sababu kɛ a kalo damadama o ye nin ye a ka fanga ɲinitɔn n'o ye Alliance Démocratique DA n'o de ye Gwara Daba fanga ɲinitɔn belebele ye. Olu ko ko maracogo jugu k'o yɛrɛ ka baaraw la ani yurugu. Ni min dan segi bi laselu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ tori gindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajo se kelen arajo bɛnkan 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Suguninkura Kulujo ani Nagakɔrɔla na n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira ye n'an k'a ma journal en ligne n'a taara malizoom.net sanfɛ a ɲininikɛyɔrɔ filɛ wo min bɛ yen nɔ a kɛra a ka jufakɔnɔ nɛgɛjuruw ye a kɛra a ka cakɛbara ni tata n'a sigita ye a mana kongo a filɛ woni kɔnɔ malizoom.net Google sanfɛ a b'a ye k'a fɔ maraka fama ka journal Bambara a bɛ se k'a lamɛn maraka fama ka reportage français n'a bamanankanw a bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen ye a b'u jataraw ye hali ziiriw a b'olu ye a bɛ se ka mun bila aw den taninw k'a lamɛn yaasa u ka ladamu tɔ bɛ sinsin cogo min na mun zora ne ye sa o ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn a ka kanuya sɛbɛntiyali la sanga ani waati ka ɲɛsin anw lamɛnli ani an kalanni ma aw k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma inshallah. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.